Bamanya chana muso demse ani makoro mama de beni wati na kele sugolembe arajunura fm na maliko na fuka tabla muye maliko kanala somra fuli abetani ka obela dilinka osegere dugu jarame masa tanu ka sebe koro barkada masa miye bira ana akla ka yini masa fe muye kleti me kunyuma akodi ana bade bela dilema ala ka yini fe bela dilenke sorofenyi nay masa tanu somra na ka sebe koro barkada ameseli chaman ke kirola kutiki kanode muhammadu rasulullah kishi anene ma chamambe kanyeshi alima obolen ko fe nga jenabo sababu sanu ya ngulu bakoro nga ngulu fakoro nuye ame dugo kuye sangani wati bela dilena aklaka dugo ka anyunu fe ko alaka anyeme ula on jatikila ka sanna be jila ko la ko foka na bla muye ko nyman la kaula fulini tanuni wal mando abetani ka obela dilen segere alimamu be fo dugutugu be fo jeunesse kulu be fo muso jakulu ine make meri barakalo ko foka na bla gendarme na foli bilasi obela dile ma sogomadaina dugu jara wati kone abe bulla anofe anyo de irala ka damina tenana fuka ta gushimu ye jumala naga tano tana gushira nura fm sanfe don kibaru amba ale bala ambu daile o siratikala namanya ka foko wati ka be bulla anofe an yarabe ferani dabalu sigi senga ani wati amsiga tanyo afa to muna kuna foni chaman de koni ne ba ambule ko sogomadaina andeni bla dagridala sogomada namu nyama ya so o kalfalindo Mamadou Adama Maiga fe nambele de loka mako gafu jama gamadu memna tuka dakantiki fuli obetani ka naka demo ya segere ni wati na fo dable ni konala bala sanogo balatiki nyama danga fuli obetani ka afene ka asegere Muhammad Kulubali nambele de loka mako fa misra ka belebele amba fene foni baron konala sogomada ina o bolen ko fe nega trafe obe sogomada na mu ye Yusuf Sissogo oba alebolo yakuba gindo dogono ka ambassadeur afene be kenen kono la sogomade na fuli obela si ama Facebook sa o kalfalendo munya musogorba nyuma modeno be mam kamara moden ko fo burama trawole muye Facebook oba alebolo kuma bara mafla do sogomade na neto ko Boubacar Trawole kanuba ko mako beti anin ko rakat denno ye Abou Safna Jaray aywa mafla de bina kuna fonika Allah si o mabifu asgirola usirati kala amba fo ayna kuray ko bismillah sogomada namuye nura gafe ale sanfe an wonne ga dursira sangan wati bela delena au de 76 33 43 03 76 33 43 03 nyoka chamugula sogomada namala de kan ko kadde ni kale bismillah Abou salam alaikum wa alaikum salam mungara mumiko ha fotenko aywa bismillah aywa bete kero ka fo ambi fo ambe lame ba chenum so demse ani mankoro ambe bela jele fo no fm mama ni be kan lame munu me kan laje ambe bela jele fo ki wal mando kosobe kado ka fo ina fo ya fo tomina dunka akai kosobe barikala masay fo ka barkada nakaka koro ni bakoro kado ka fo ambe fo kosobe ka dobu ka nyi fetsa ani wati ka dobu ka sarada kado ka fo wuli ka jo dabo me mingama de ka jamani kono dunka ukuna fo ni munu me mali kono munu me akoka fo ni jele abalamo gado ka fo ka sarada a sababu nyuma jamani ngono be ni ko kika kuna fo ni ko a kerengrene soro kosobe ni ya yanje ilaba koni ibi feno de me kosobe sigatala ko sabaga munu mu bokk na fon 17 ko nala ambodo trabaso ni ko la selamele kala jekuluma tabarkala ote odo sigatala sigatala Abou Safna Jara nyo fiye na ngo nyo ka chamugula sogomada na wati abe bulla anofe arado partenaire abe bul biribiri kata olu fanfe arado Mansour alebe katika fe 90.00 Modibo Trawole ale directeur de programme ye aruna Kulubali Makenzi anga chokoroba nyuma bagar dimeka ambe fulita ninga asegere kati amara Kulubali anaka dimba ya fane be fo jago ko fe arajo tungorake ale be murja macha sama ke naga mawo uli be lasu uma arajo bawle ni arajo ledu ni arajo belebele fle buguni kuna fonu uba agense professeur Moussa Kone siro waraba chable fuli obetani ka asegere ko fani MDT kono buguni amba afene fu Abou Safna Jara nambora ameta yanfulla sama FM ale be Yakuba Kone ale nyamaye sokona danogo jamukan dame kena sanfe fuli bi lasi ama bil sumano ale jeli kuntigi arajo jitigi FM ale be
Kɔlɔnjɛba kaw b'a na sɔrɔ Jitigi FM ale sanfɛ Moribo Suguba SNTD kɔnɔna la an bɛ foli lase a ma y'o de f'i ɲɛna n ko Kɔlɔnjɛba ka den dɔ fɛnɛ bɛ anw fɛ Bamaɲari Ala ka ɲini Elhaji Mohamed Jalo la ale ka kalanden n'o ye Bayaku Jalo Mori an b'a fɛnɛ fo nin waati na Surakabugu ni o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye foli an bɛ taa n'a ye Radio Epifani olu fanfɛla la Wolo Kani kɔnɔ ko ne de Jara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Magan Fane ale ye Erekotradi ɲɛmaa ye Lamini Konade bɛɛ k'a ma ko Ivoirien Burama Kulubali Sunkalo Jalo fo ka taa bila mun ye Ablaye Kulubali la Ajaratu Konade ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Fana n'an donna ye Radio Dafina ale bɛ yen Mamadu Dumbiya fo ka taa bila mun ye promoteur la o ye Dawuda Bagayogo ɲinamakɛ Japon ale kɔ Radio 1 FM ale bɛ Tomiya mun ye ɲɛmaaba ye o ye Siriman Kulubali foli o bɛ taa ni ka Siriman k'a sɛgɛrɛ Docteur Ablaye Dambele ale ye promoteur ye Musa Ba caisse de retraite ɲɛmaa y'ale ye Madame Munkɔrɔ Jeanne Kamati Christine Munkɔrɔ Samba Jarani bɛɛ k'a ma ko Tambu Joseph Tienu ale ye directeur de ka bɔ Bangasi kɔnɔna la minnu bɛ fo Koton FM ale bɛ Sikaso Mamadu Sidibé bɛɛ k'a ma ko Bajo n'a ka cɛdenw foli bɛ lase u ma Tori Itraoré ale ye directeur de programme ale y'o ye ale bɛ Sikaso kelen kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye Radio Danbe ale fana bɛ kunnafoni a b'a jɛnsɛn Sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen na o ɲɛmaa ye Yaya Jurute foli bɛ lase a ma Abubakar Sanuko Butelisi ɲinamakɛ a kɔ Bajɛ FM ale bɛ Tugoto o ɲɛmaaba ye Mɔgɔtar Tijani ale y'o promoteur ye foli bɛ lase Mɔgɔtar ma Radio Badenya ale bɛ Manankɔrɔ ɲɛmaa ye Yakuba Mariku an b'a fana fɔ kɛnɛ in kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Senukaw b'an na sɔrɔ mun ye Radio Bɛnko la o sanfɛ Musa Kɔnɛ numéro 2 ale ye o ɲɛmaa ye Abu Safinɛ Jara n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Kalana n'an donna yen Radio Sigija ale bɛ yen ɲɛmaa ye Umaru Kulubali Baru foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Kalana kelen kɔnɔ ye Aissata Kansaye an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Radio FM Jayikura ale bɛ Kayikaw b'an na sɔrɔ FM Jayikura ale sanfɛ Abu Safinɛ Jara mun ye sigiɲɔgɔnko la Musa Ɲare ale ye garage belebele mun ye mécanicien belebele don Koɲumani kɔnɔna la cɛjan an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Kajatu Sanogo an sigiɲɔgɔn don an b'a fɔ a ɲɛna ko a Sanogo Daniya Tarawele a fana bɛ fo mun ye Madame Kɔnɛ ka la chose n'o ye Worokiya Kulubali an bɛ Worokiya Kulubali an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara foli an bɛ taa n'a ye hali bi an ka tunkaragew bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ Baba Adama Ture n'a ka jama foli a bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Faransi kɔnɔna la ye o Faransi kelen kɔnɔ mun ye Alassane Fofana an bɛ Alassane Fofana an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Faransi n'an y'ale fo Faransi hali bi an bɛ to Faransi ale jiginɛ ale bɛ Faransi foli bɛ lase a ma Makan Diko ale fana bɛ Faransi Zumana Jakite a fana bɛ Faransi Awa Tunkara a fana bɛ Faransi ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛ fo ale jiginɛ foli o bɛ lase a ma Abu Safinɛ Jara Aramata Dumbiya ale fana bɛ Faransi an b'a fɔ a ɲɛna ko a Dumbiya l'Américain fɛ n'an donna mun ye Amadu Jalo lada fulakɛ foli o bɛ lase a ma n'a furumuso n'o ye Sumista ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛ fo mun ye dɔgɔnɔmuso ni Layidu n'o bɛ Gafure Awa Gindo kɔfɔ an fana b'a fo nin waati na fo Amérique o kɔnɔna la a fɔ a ɲɛna ko a Gindo o l'Amérique kelen na ye foli an b'a ta ni ka bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ mun ye Mamadu Sumunu an b'a a fo a n'a furumuso Mariam Kɔnɛ Madusi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Philadelphie Abu Safinɛ Jara n'an bɔra yen Espagne kaw fɛ yen Alimaɲare ale bɛ yen an bɛ Alimaɲare Jaralakaw muso foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ Itali dun n'an donna Itali i bɛ na ye k'a fɔ ko Sori Jalo ale bɛ yen Jibiri Ture ale bɛ yen fo ka taa fara mun ye Ibrahim Traoré kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ Itali n'an bɔra Itali Abu an bɛ jigin ka na Côte d'Ivoire kaw fɛ yen n'an nana Mahamadu Umar Ba ale bɛ yen Eli Diko bɛ yen fo ka n'a bila mun ye Maliyaso la anw ka belebele n'o ye Musa Dambele ale bɛ Genève nin waati na o ye Sisi jamana ye an bɛ Musa Dambele an bɛ foli ta ni ka a fana sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Dambele Abu Safinɛ Jara maa ka ca fo k'a fɔ k'u ka ca an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen walimadɔn mun y'an yɛrɛ tɛnɛmuso ye tanti VIP waliden 4 ani mɔgɔden 4 tanti Ajaratu Traoré an b'a fɔ nin waati na fo Kalaban kulobilenni na k'a ka dugawu k'a ka dugawu kɛ siga t'a la awɔ kosɛbɛ Konare Dramane an b'a fɛnɛ fo n'an y'ale fo mun ye Sambu Gassama foli bɛ lase a ma Sonike an b'a fo kosɛbɛ Kirikali Sidibe Sitilisi do Kirikali Sidibe an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ k'a ni cɛ kanu na Badama MTM Abu Safinɛ Jara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na mun ye Adama Togola Damis n kɔrɔkɛ do an bɛ Damis an b'ale fo Surakabugu kɔnɔna la Maka Sherifu ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛ fo
tabarikala Abu Safna Jara ne kunnafoni a ka ca o bɛ kɛ o sabu kɛ mun ye jamana in a bɛ taa bolo min kan ko a dugulen tɛ maa si la mun ye subaw ye u y'u ka suba jɛ k'a sigi subatɔ kosɛbɛ an b'a ci ni sen fɛ a ye suba ko banna an b'a ci polokoto subatɔ kɔni awɔ a CEDEAO a hiyemoya an bɛ nin bɛɛ ci k'a dakolo ji a banna kosɛbɛ jamana yan la hawla ni maa mun ko ni ye Mali a bɛna ja de ni maa min y'i kulonkɛ ka jamana in na la hawla wa bɛ an ka jamana in kɔ dɛ u b'a dɔn kosɛbɛ ni maa min y'i kulonkɛ ka jamana in na sigi maa de fila ye anw ye abada maa de fila ye Mali ye ba Mali ba alors nka ni koko de parana basa bɛ don a fɛ cɛkɔrɔba siw bannen k'olu k'a fɔ k'u bɛ an ka jamana kɛ embargo o ye mun embargo ye ko fɛn b'u la min tɛ fa ye aw bɛ se ka embargo kɛ embargo a bɛ k'u yɛrɛ de kan siga t'a la awɔ kosɛbɛ Sénégal bɛ se ka an ka to b'an bɔ an ka sɔ b'an bɔ aw bɛ se ka taa kuma mun ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la cogo di o tɛ se ka kɛ Alassane ye nin décision min ta ani Ivoirien bɛn'a kan wa ayi fiyewu Macky Sall ni kɔnɔdagaba i ye nin décision min ta i n'u wolofɔw bɛn'a kan wa u ka logo bɛ tolu bolo ye est-ce logo a bɛ tolu bolo ye cɔ an ka sɔ b'an bɔ yan a banna an ka tiga b'an bɔ awɔ an ka fɛn bɛɛ b'an bɔ an mago foyi t'u ka foyi a tɛna se ka Ala ka san minɛ a tɛna se ka samiya bali nali la a banna fosi an ka ambassadeur ka na a banna u taw ka segin ka taa kosɛbɛ ni dugu kana sini dugu kana jɛ k'u to yan dɛ ayi n'i ye dunun golobatɔ ye n'a bilatɔ tɛ a faratɔ don a bɛ fara wa an ta in faratɔ wa wuli ka bɔ n kɔnɔ kan a so ye cɛ ye dɛ a so ye cɛ ye cɛ don dɛ a ye dugawu kɛ tabarikala ale don a ye dugawu kɛ a bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛ n'an bɛ taa n'Ala sɔnna o bɛ kɛ o bɛ kɛ Isufu Sisoko Baba Adama Ture mɔdenkɛni n'o y'a sɔrɔ labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen de fan fɛ taa i munumunu n'a ye ka na siga t'a la mun ye Abu Safna Jara duga a jaabira Mali bɛ ka nin ɲini a bɛ san caman bɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ mun ye bangebaaw ye dugawu min kɛ duga ko a jaabira Abu Safna Jara sirajan ta ma an b'a dabɔ indépendant sɔgɔmada na ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o ye fasirikɛla jɛkulu ye u ko mun y'an ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goyita kɔ kunu a bɔra jabaranin naani ka kuma ninnu kɔnɔna la a y'a yira hali bi k'a fɔ ko mun ye an ka dayɛlɛlen don ani CEDEAO hali bi mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na jamana faama n'o bɛ président Asimi Goyita ko fɔ a ko hali bi a bɛ wele bila CEDEAO ma gɛlɛya mun n'o bɛ an ka jamana ka nin waati na u ka gɛlɛya u k'a lajɛ kosɛbɛ Fatirikeba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ wuli ka jɔ o kɛra mun y'an ka jamana faama ani mun ye ministres fɔ u ye ɲɔgɔn ye belebele kɔni k'o boloda kunu ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye CEDEAO n'o bɛ suba ninnu kofɔ fo ka n'a bila IEMOA la u ye ŋaniya juguya mun ta ni ka an ka jamana ni ka a sɛgɛrɛ mun ye janvier kalo tile 9 tɛmɛnen o siratigɛ de la mun ye jamana faama ye n'o bɛ Asimi Goyita ale kofɔ a kɔni bɔra ni ka kuma jamana kɔnɔdenw fɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u hakili sigi cogo min na ko ninnu yɛrɛ bɛ taabolo mun na a k'o ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna Fatirikeba ka fɔ la a ko mun ye a dogolen tɛ maa si la jamana faama ka fɔ la n'o bɛ colonel Asimi Goyita ko fɔ a ko a dogolen tɛ maa si la mun ye communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest n'a bɛ CEDEAO maaw ko fɔ u ye hakilina mun ni miirina mun ta ka ɲɛsin jamana in ma miirina jugu mun ta ni ka ɲɛsin jamana in ma a dogolen tɛ maa si la o siratigɛ de la an ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goyita ale ko fɔ a ko nin ko in kɔni ko a kɛra balila ko ye ko in kɔni a ma jate minɛ hakili la o sabu kɛ mun ye malilen fɛla ko a b'i n'a fɔ ko o ma ta ko la mun ye CEDEAO maa ninnu bolo koyi ni du ye ko in jate minɛ k'a lajɛ olu bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri caman de kɛ walasa mun ye jamana in a bɛ se ka sigi jamana in a bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na nka o n'a ta bɛn mun ye CEDEAO maaw u y'o ko kɛ kɔfɛ ko ye o siratigɛ de la mun ye jamana faama ye n'o bɛ colonel Asimi Goyita ko fɔ a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Abu Safna Jara ko wele a bɛ bila maliden bɛɛ lajɛlen olu ma an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kelen ye kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ don min na n'a fɔ ko bi jamana in nafasɔrɔ sira an bɛ se k'o labato cogo min na a ko maliden minnu bɛ jamana in kɔnɔ i mana kɛ diɲɛ fan o fan an bɛɛ lajɛlen ka jamana ka intérêt ni k'o bila sanfɛ nin waati in na o sabu kɛ an bɛ waati min na waati a ka gɛlɛn fo k'a fɔ ko a ka gɛlɛn jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goyita ko fɔ kunu jabaranin na n'o bɛ ORTM ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye malidenw mun ye assise national de la refondation sigikafɔba mun n'o kɛra malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la o la
n'an ye marasi kɔni ni ka asebekɔrɔ batiri ani ɲɔgɔn cɛla la gɛlɛya mun n'o bɛ jamana in kan fura ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na jamana faama ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o sigikafɔ in banna bɛn kɛra fɛn mun kan ale kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen bila sen kan o ko bɛ se ka taa ɲɛfɔ CEDEAO maaw ɲɛkɔrɔ cogo min na o yɔrɔnin de bɛɛ ko mun ye décembre kalo tile 31 tɛmɛnen a ma sɔn cogoya si la mun ye Ablaye Diop ale ka 31 kɛ Bamakɔ yan Ablaye Diop a bɔra o yɔrɔnin bɛɛ bɛnkan kɛra fɛn mun kan n'o bɛ chronogramme ko fɔ ko ka to o da mun ye CEDEAO maaw ɲɛkɔrɔ la o la jamana faama mun ye colonel Assimi Goïta ko ye a y'a yira k'a fɔ ko jamana in a bɛ taa bolo minɛ n'a fɔ ko bi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la politique maaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la i bɛna ye k'a fɔ ko waati ko a ka gɛlɛn fo k'a fɔ ko a ka gɛlɛn jamana in bɛ taabolo min kan bi a b'u waati sera ko ka ko ninnu jateminɛ an k'an ka taabolo jateminɛ olu miirina n'u makilinata o ye de o ye nka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ CEDEAO maaw kɔni u m'o ta ba la koyi u kɔni malidenw ka miirina ani malidenw ka hakilinata ko Abu Safinɛ Jara o ma ta ba la o siratigɛ de la mun ye jamana faama ye kuma kan cayara o siratigɛ de la a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma i mana kɛ diɲɛ fan o fan bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ mun n'o talen filɛ olu fɛ nin ye siga t'a la mun ye Mali ɲɛta o baara de bolodalen don koyi an ka jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko maanifin k'i tɛ sɛgɛn a tɛ hɛrɛ sɔrɔ abada Abu Safinɛ Jara f'i ka sɛgɛn dɔɔnin kɛ wa i bɛ sɛgɛn de koyi walasa jamana in a bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ko don n'a nataw la mun ye Mali a bɛ se ka kɛ mun ye jamana nafama ye cogo min na o tɛ taa abada Abu Safinɛ Jara fo gɛlɛya dɔw bɛ yen fo an ka tɛmɛ olu sira o fɛ jamana faama a ko mun ye suba ninnu ye n'o bɛ CEDEAO ni IOMA maa ninnu o kofɔ u ye miirina ni hakilina mun ta ka ɲɛsin jamana in ma u y'a faamu kosɛbɛ wa olu fana y'u ka jaabili kɛ ni ka ɲɛsin u ma jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ a k'u k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw mankan mun ye woci Abu Safinɛ Jara o tɛna se ka malidenw kɔni b'u ja kan bilen koyi Mali k'a fɔ ko mankan ni woci wa Abu Safinɛ Jara o tɛna an bɔ an ja kan bilen Patrik b'a ka fɔ la mun ye jamana faama kunu a bɔra jabaranin na a ye kɔrɔfɔ mun ni k'o lase malidenw ma a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi mun ye olu ye chronogramme bila ka taa di mun ye CEDEAO maaw ma chronogramme kun tɛ dɔwɛrɛ koyi sigi bɛ se ka k'a kan cogo min na u bɛ se ka barasi batiri u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na bɛn bɛ kɛ k'o kan cogo min na nka ale nana bali fɛn jumɛn de la CEDEAO maa ninnu balila ka nin miirina ni hakilinata in ta ni ka ɲɛsin an ka jamana kɔni o ma jamana faama a ko nin ye fɛn ye fɛn mun na a tɛ bɛn buna adamadenya yɛrɛ kɔnɔna la fɛn bɛn ta tɛ o n'a ta bɛɛ k'a bɛ wele bila mun ye CEDEAO maaw ma ale kɔni ka dayɛlɛlen don u ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na hali bi mun ye sigikafɔ o bɛ se ka na an ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na sigikafɔ in n'a bɛ kɛ sababu ye mun ye an ka jamana a nafa ko o bɛ se ka kɔrɔfɔ a kɔnɔna la nafa in bɛ se ka fɔ a kɔnɔna la ko mun ye ale ka dayɛlɛlen don mun ye communauté internationale n'a bɛ CEDEAO maaw kɔfɛ fo ka n'a bila mun ye ONU maaw la dayɛlɛlen don nin bɛɛ lajɛlen ye jamana faama a ko hali bi a bɛ wele bila CEDEAO maaw ma gɛlɛya mun n'o b'an ka jamana in kɔnɔna la u ka gɛlɛya k'a jateminɛ k'a lajɛ koyi n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a bɛ san caman bɔ gɛlɛya caman den de bɛ an ka jamana in kɔnɔna la jamana faama ninnu dun ye miirina mun ta mun ye jamana n'i ma ɲɛ k'a fɔ ko so a bɛ jɔ Abu Safinɛ Jara fo subasement ɲuman o de ka sigi a kɔrɔ jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ a ko olu ye miirina ni hakilina mun ta yɛlɛmali caman minnu bɛ yen k'olu ka kɛ walasa mun ye kalata tilennen o bɛ se ka kɛ cogo min na n'an taara nin cogo in na tan ka taa kalata ka taa a bakile kalata k'a ɲami Abu Safinɛ Jara an bɔra dingɛ min kɔnɔ ko an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ o dingɛ o kɔnɔna la o n'a ta bɛɛ mun ye jamana faama a ko malidenw bɛɛ lajɛlen k'u hakili sigi mun ye CEDEAO filɛ ka nin miirina mun ta nin ye IOMA ye nin miirina mun ta nin ye ni ka embargo ni ka a sigi an ka jamana kan est-ce que t'a la ko fɛɛrɛw tigɛlen don sen kan koyi mun ye jamana kɔnɔdenw balo a bɛ se ka don lafiya o kɔnɔna la cogo min na o fɛɛrɛw fɛnɛ ko o tigɛlen don sen kan ko bɛɛ lajɛlen kɔni k'i hakili sigi embargo wa k'a fɔ ko a bɛna dadigi kɛ jamana in na wa o sababu kɛ n'i y'a ye olu ye nin miirina nin hakilina in ta ka ɲɛsin mun ye CEDEAO maaw ma Abu siga t'a la u ye fɛɛrɛ de sɔrɔ koyi mun ye jamana a bɛ se ka bɔ da mun kɔni o kɔnɔna fɛ Abu Safinɛ Jara hali bi mun ye jamana faama a y'a yira k'a fɔ ko malidenw an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo k'o minɛ furugufurugu yɛrɛ dama n'o bɛ an ni ɲɔgɔn cɛla o la an k'o bɛɛ lajɛlen kɛ kɛrɛfɛden ye fatiri filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔna la indépendant maa olu ka fatiri don Abu Safinɛ Jara i bonya o b'a la Bide n bɛna min f'i ɲɛna ni embargo ko in an ye nin labɛn a mɛnna o nin ma bali an na embargo k'a kɛ nin ma bali anw na a ma bali an na ayi Algérie bɛ yen o tɛ CEDEAO la o olu tɛ ka balo wa ani Guinée bɛ yen Mauritanie tɛ yan o tɛ CEDEAO la o bɛ ka Mauritaniens tɛ ka balo wa o tuma ni bɔra CEDEAO la i mago tɔ de bɛ ɲa ayi problème yɛrɛ tɛ parce que bɛ ka mun kɛ problème yɛrɛ ko chronogramme tɛ problème ye problème bɛ yɔrɔ mun na i b'a dɔn Mali ye partenaire mun yɛlɛma an taara Irisi bolo min kan dɛ o de man d'u ye gɛlɛya in bɛɛ bɛ gɛlɛya bɛ yen sinon n'an tora Faransi ka bolo kan sisan hali ni Assimi ko k'a bɛ san 5 kɛ u bɛ sɔn a bɛ sɔn ma problème bɛ yen nin gɛlɛya in bɛɛ de bɛ yen a bɛ yen de anw ye Faransi ko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ san caman bɔ kɛlɛ den bulama fara ka foyi tɛ ka bɔ a la
an cɛ kɔlen don k'an ka partenaire yɛlɛma a banna aw yɛrɛ ko k'a bɛ taa aw mana taa ka yɔrɔ vide to a bɛ kɛ cogo di u ka taa kɛ o fana a bɛ fɛ Bamantu kɔnɔ an sigi k'an da yan an bɛ taa an sera ka taa wa a bɛ fɛ k'an sigi k'an da yan o bɛ se ka kɛ cogo di taa to tɛ alors no problème bɛɛ bɛ yen nin CEDEAO wo UEMOA wo a ONU wo a problème bɛɛ bɛ Russie ko de la o de don dɛ a banna sinon chronogramme ko wa wallahi o tɛ chronogramme tɛ dɛ ka waati fɔ ko kalata ka kɛ waati min na u k'a to an ka dɔ mɛn n'o tɛ olu yɛrɛ ni Ala n'a kira cɛ Macky Sall e ni Ala cɛ Alassane Dramane Ouattara e ni Ala cɛ Nana Addo Akufo e ni Ala cɛ ne jamana in mana di aw fɛn fɛn ma bi ko aw ka élection kɛ le 27 février a bɛ se ka kɛ tɛ se ka kɛ politique maa minnu bɛ se ka kɛ hali Bamakɔ yan politique maa minnu bɛ kule la bi a jɔn bɛ se ka taa u ka dugu la k'u bɛ taa élection ko kuma fɔ an tɛ élection kɛ a ye taa fɔ nka problème tɛ yen dɛ n'i ye kɔgɔ pɛrɛnnen ye basa bɛ don nka a bɛ ɲɛ sɔrɔ ni kɔgɔ pɛrɛnna basa bɛ don a bɛ ɲɛ sɔrɔ ni sen nka a bɛ ɲɛ sɔrɔ a bɛ ɲɛ sɔrɔ i bolo don an ka taa n'Ala sɔnna bɛɛ tɛ yen k'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ jamana hali bi Ala k'a kolo suma n'Ala sɔnna Ala ka fɔtaw kɛ kelen ye k'a fɔ n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko nouvelle horizon kɛɲɛ a ka bi sɔgɔmada bɔli ye Toguna A Tarawele a ka sɛbɛn don Toguna a y'a jira k'a fɔ ko 48 heures tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ tali kɛ sanction na n'o de ye CEDEAO i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na suba tɔn ka taa bila UEMOA la Union économique monétaire Ouest Afrique n'o bɛ tali kɛ a wariko kan a ye ka don k'a fɔ k'u kɛlen kɔrɔ ko ka ɲagini berew ta ka bin jamana in kan tile 48 heures kɔfɛ i n'a fɔ tile 2 o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ka don k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ conseil de sécurité de l'ONU na a k'olu fana bɛna lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen da k'a fɔ ko o bɛna kɛ Mali a cogoya la bi o bɛna kɛ bi tarata donniya in na ni o bɛna bɛn janvier kalo a tile 11 ma a ka don k'a fɔ ko conseil de sécurité de l'ONU a ka don k'a fɔ ko olu fana k'u bɛna kuma Mali kan ONU u ka taa u ka kuma parce que ka fɔlɔ ni o de ye Toguna ye Toguna a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Mali kɔni ko an jɔ a bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Mali kɛ bɛ sanu berenin ye a ye k'a dɔn k'a fɔ farafinna jamana caman de bɛ yen minnu ni olu ɲɛbɔ bɛ Mali fɛ k'a da kɛ k'a dɔn k'a fɔ farafinna jamana caman bɛ yen min ye purutili ye min ye n di sɔnnima k'a fɔ ko n b'a kɛ tan n t'a kɛ tan maa bɛ yen jamana ka dɔgɔ farafinna kɔnɔ min bɛ se ka nin ɲɔgɔn ko kɛ ko ni Mali tɛ k'o de sababu la parce que a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Mali kɛ bɛ sanu berenin ye wa a ye k'a dɔn k'a fɔ ko farafinna jamana caman de bɛ yen minnu ni u ɲɛbɔ bɛ Mali fɛ koyi farafinnaw ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni o bɛ wele ko CEDEAO suba tɔn k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɛlen kɔrɔ ko ka lajɛrɛba kɛ lajɛrɛ min ni u y'a kɛ karido n'o bɛnna janvier kalo tile 9 san 2020 ma san 2021 ma i ka don k'a fɔ u ye lajɛrɛ min kɛ min ni o bɛ a ta ka yira k'a fɔ ko sanction dɔw bɛ yen ni o n'o ta ka Mali sɛgɛrɛ dɛ ɲininkali kɔni Fasiriba a ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ conseil de sécurité de l'ONU na olu fana ko kɛn bɛ ka lajɛrɛ min boloda Mali kunkan bi yali olu fana bɛna mun de ta walima olu bɛna fara CEDEAO kan wa CEDEAO ka sanction olu bɛna o sankɔrɔ ta wa walima olu fana bɛna sanction kuraw de ta u yɛrɛ kama Fasiriba ka fɔla ko ni ɲininkali tɔ min o n'a kɛ koyi Fasiriba ka fɔla n'o ye Toguna ye Toguna a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi CEDEAO a kɛlen kɔrɔ ko ka ɲagini berew ta a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛlen bɛ k'a dusu sɛbɛ bɔ dɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ko k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ani CEDEAO cɛ a ko an mana tɛmɛ cogo dɔ la ko bɛ ka taa cogo min na ko an mɛn o mɛn ko Mali yɛrɛ tɛna bɔ CEDEAO la nin senfɛ Fasiriba ka fɔla n'o ye Toguna a ye Toguna a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi k'a dɔn k'a fɔ Union européenne a ko olu fana u b'a fɛ ka sanction k'a ta koyi sanction minnu ni CEDEAO y'a ta olu fana bɛna fara CEDEAO kan sanction minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni Union européenne ni CEDEAO y'a ta Union européenne fana ko u na segin ka a sanction k'a jukɔrɔma fɛn min bɛ tali kɛ conseil de sécurité de l'ONU la k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ a lakanako bunakun kan olu fana u y'a jira k'a fɔ ko bi k'a dɔn k'a fɔ ko u na lajɛrɛ kɛ koyi lajɛrɛ min tali kɛ fɛn min kan o de k'a dɔn k'a fɔ Mali a bɛ minan min kɔnɔ Mali a ka ko kan ka bila minan min kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana ko u n'o lajɛrɛ kɛ koyi lajɛrɛ in kɔnɔna na min mana bɔ a kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u na o lase mɔɔw ma koyi ayiwa Fasiriba ka fɔla o ye bi ni o ye Toguna ye Toguna a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO k'a dɔn k'a fɔ ka se Union européenne ma ninnu bɛɛ lajɛlen ka laɲini kun ti dɔwɛrɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ élection législative ka taa bila président sigi la ko ninnu bɛɛ lajɛlen kun ka kɛ ka bɛn ni février k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛn bɛ gɛlɛya ye de k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana k'a dɔn k'a fɔ ani CEDEAO cɛ a kɛn bɛ gɛlɛya Mali k'a dɔn k'a fɔ ani Union européenne cɛ koyi wa k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛn bɛ gɛlɛya bi k'a dɔn k'a fɔ ne
bɔra Russie la jamana na jamana caman de bɛ ka fɔ ni olu kɛmɛ ka juguya ta ka Mali k'a sɛgɛrɛ bi ka sababu kɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ka miiriya kun ye élection in ka se ka labɛn ka bɛn ni dɔnfɔlen min ye a ka fɔ ko o ɲɛ tɛ anw ka faamaw kɔrɔ parce que ka fɔla faamaw y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min komi bi ni o ye transition kɛbaaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko jamana bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko basigibaliya a ɲɔ a sɛbɛ ɲaamɛ n'i y'a jamana a camancɛ bolo ta ka taa kɔrɔbɛ bolo la an ka jɛ ka na Bamakɔ yɛrɛ a fa dɔw fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ élection na ko a kɛ man di hali n'a y'a sɔrɔ politique maa dɔw bɛ juguya nkalon kan k'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ ko élection bɛ se ka kɛ walima aw ye assise nationale k'o kɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'o b'a jira k'o ye tamasiyɛn min ni o kun kan k'a jira k'a fɔ ko élection ko a bɛ se ka kɛ a tɛrɛba ka fɔ la n'o ye Toguna ye Toguna a y'a jira k'a fɔ ko maa minnu filɛ ka nin hakilinaw fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ni seraw ka hakilina maliden minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka wele ko maliden jugu k'a dɔn k'a fɔ ko hakilina dɔ bɛ olu la olu ka hakilina o ni seraw mɔɔw ka hakilina olu ka hakilina bɛ olu la i ka dɔn k'a fɔ ani min bɛ tali kɛ Union européenne na k'a dɔn k'a fɔ fasoden jugu dɔw bɛ an sen kɔrɔ ni olu kɔni bɛ ka an minɛ tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ k'an di an babaw ma. Ko in bɛ yen de o la don nka ɲɛ bɛ ko in na a ma nɔgɔ dɛ a bɛ nɔgɔya o Abu walahi n y'o de f'i ɲɛna waati tɛmɛnen na n ko transition in bɛ kɛ sababu ye a politicien jugu fɛn bɛ jamana in kɔnɔna la a bɛɛ bɛna dɔn a bɛɛ bɛ dɔn malidenw minnu bɛɛ dɔn walahi a bɛɛ bɛna dɔn a bɛɛ lajɛlen u yɛrɛ dama ka intérêt san joli jamana b'a bolo san 30 hali bi a bɛ kule la ko jamana kelen u ka segin a bolo kɔnɔ a ma nɔgɔ dɛ ko n'anw ma taa Faransi ka bolo fɛ Faransi ye nafa jumɛn de ɲɛ anw ɲɛ a ka jɔ a ka jɔ Faransi ye nafa anw bɛ nafa min don Faransi kun a b'o dɔn an kun yan a ka jɔ e ni Faransi ye 1 milliard d'i ma n ko b'a sɔrɔ a ye 3 milliards b'i kun a bɛ kɛ ou bien c'est condition ye ni Faransi 1 milliard d'i ma i bɛ taa sɔrɔ a ye 3 milliards a y'o sa olu ka bɔ jamana kɔnɔ o ye condition don an ka taa parce que b'a fɔla n'o ye Toguna ye Toguna a y'a jira k'a fɔ kabini don min na k'a dɔn k'a fɔ maa ninnu ni o ye transition maaw ye a k'a dɔn k'a fɔ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ u nana coup d'état filanan in kɛ min ni o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ coup d'état filanan min ni o kɛra Bandaw ani Mukutari Waniw la a k'a dɔn k'a fɔ waati min na olu segir'u ka foro la k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ u ye a boloda wulikajɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko corruption yurugu o kɛlɛ o engagera k'a dɔn k'a fɔ élection ɲuman a bɛ se ka kɛ cogo min na jamana k'a dɔn k'a fɔ jamana a sigira a sen zabara kɔnɔ san 30 ani 5 k'a sababu kɛ élection kolo ye élection bakilele k'a dɔn k'a fɔ élection minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ kɛ ni nafolo ye n'a bɛ kɛ ni nafolomafɛnw ye k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ élection a bɛ se ka gagner olu ka kan na cogo min na hali n'a y'a sɔrɔ olu tɛ jamana kɔnɔdenw ni ka maaw ye a k'a dɔn k'a fɔ ko olu de bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ fanga la o ye sababu ye k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na anw ka jamana in ko a ye o ye an bɛ gɛlɛya kɔnɔ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ élection a cɛjugu walima élection minnu bɛ nanzarakan la n'an bɛ o wele ko élection bâclée élection minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛɛ lajɛlen ni fraude bɛ a kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko o de sababu la maa minnu bɛ yen ni u bɛ transition kɔnɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sen nɔ yuruguyurugu kɛlɛ o engagé bɛ fɛn min bɛ wele ko délinquance financière a ye k'a dɔn k'a fɔ dunko juguya jamana foroba wari k'a buruja k'a dun i sen fila ani bolo fila a ko o kɛlɛ o bɛ sen nɔ k'o kɛlɛ de bɛ taa dagu fɔlɔ n'o kɛlɛ dagura tuma min na n'an tilara nin bɛɛ lajɛlen na ka lakana k'a sabati i ka dɔn k'a fɔ waati min ma an yɛrɛw ja ala bɛ taa k'a fɔ ko kalata a bɛ kɛ kuma ka ɲi Basiri filɛ nin ye an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Toguna A Tarawele u ka sɛbɛn don Toguna A Tarawele foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara dɔw b'a fɔ k'i da kasa bɔlen don dɔw b'a fɔ ko a mugurika kɛ n da piyan ko foyi tɛ bɔ a la indépendant kelen b'a sama ka gɛrɛ n na mun ye an dunɲɔgɔnw ye n'o bɛ lajinɛkaw ko fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ka dɛmɛ k'o kɔni bɛ jamana in ma koyi wa k'a fɔ k'olu b'u ka frontière datugu wa Abu Safinɛ Jara k'o kuma kɔni ko o t'a a la a banna Guinée Guinée ko tɛ dɛ Mali ni Guinée bɛɛ ye kelen ye Conakry ko olu ka frontière olu y'an teriw ye ni cɛ o cɛ i da maga a kuma la u b'i da fara surasiw tɛ fanga la yen alors Dumbuya ko ten n bɛna min f'i ye an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de ko n'o tɛ fanga a taala ye surasiya ye a banna anw ka nin farafin jamanaw kan Faransi yɛrɛ filɛ nin ye Faransi filɛ nin ye araye mun sanfɛ nin jɔn de y'a sigi a sanfɛ anw de tɛ Charles de Gaulle tun ye jumɛn ye surasi tun tɛ wa o don u ka Chili wa m'a dɔn ne a bɛɛ surasi o tun tɛ surasi ye a banna ala u k'an to yen alors
mun ye lajinakaw ye n'o bɛ an baramɔgɔw ko fɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ kɔni ko bɛ ka ɲɛsin jamana in kɔni u ma tabarikala mun ye lajinakaw u ka fanga maralen bɛ sɔrɔsi jɛkulu min fɛ nin waati in na n'an k'a ma ko CNRD Abu Safinɛ Jara u ye kunnafoni u y'a bɛɛ ka binti caw n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye lajinɛ jamana ye olu kɔni o fana gulonnen don u bolo kabini septembre kalo tile 8 kɔni u n'olu yɛrɛ fana tigɛ bɛn fɔ la o siratigɛ de la ko mun ye lajinɛ jamana ye u ye kunnafoni ni ka a bin kurun tɛ caw k'a yira k'a fɔ ko nin miirina jugu ni hakilina jugu mun filɛ ta ka ta ka jamana in kɔni k'u sɛgɛrɛ malidenw k'a dɔn k'a fɔ k'olu lajɛkaw k'olu sen tɛ nin ko in na bi k'olu sen tɛ nin ko in na sini suba ninnu n'a bɛ sidaw maaw ko fɔ u ye ɲɔgɔn dalajɛ mun kɛ janvier kalo tile 9 ganakaw fɛ yen u bɔra ni bɛnkan mun ye ni ka ɲagili bere ta ni k'an ka jamana k'u sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko frontière k'u bɛ n'o bɛɛ lajɛlen k'u datugu lajinɛkaw y'a yira k'a fɔ k'olu sen tɛ nin ko in na bi u sen tɛna tabarikala mun ye lajinɛkaw u ka sɔrɔsi jɛkulu mun n'o bɛ ka fanga mara nin waati in na u y'a yira k'a fɔ ko olu ka frontière duguma sira ni a sanfɛ sira ko a bɛɛ lajɛlen mina dayɛlɛ mun ye an ka jamana ye mun y'an diya ko an ka taa a kɛ ten Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye lajinɛ jamana hali bi ko a b'a fɔ malidenw ɲɛna u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ani lajinɛ nin bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen mun ye CEDEAO ni UEMOA u filɛ ka nin subaya diɲɛ mun ta ka jamana in kɔni ka a sɛgɛrɛ olu t'a la bi u t'a la sini tabarikala a banna wa ne yɛrɛ ma se ka nin ɲana koyi ne ma se ka mun faamu ne tɛ ka se ka mun yɛrɛ faamu i bɛna ye an ka jamana bɛ taabolo min kan bi Abu jamana wɔɔrɔ de denw bɛ ka jɔrɔ an ka jamana la ka tɛmɛ anw n'i ye wɔlɔfɔw jateminɛ bi wɔlɔfɔw bɛ ka kuma mun fɔ Abu Safinɛ Jara kabako don Burukinabew bɛ ka mun fɔ kabako don olu bɛ ka hami anw na Ivoiriyɛnw bɛ ka mun fɔ kabako don nka ka maaw ye jamana in kɔnɔ ko hali bi olu bɛ k'a ɲini ka tasuma don jamana in ka tasuma k'a yuguba ka tasuma yuguba o tuma ni élection tɛ jamana ti gérer de wa élection ko tɛ koyi mo irisi ko de don n ka cɛ de f'i ye koyi bientôt irisiw nana walahi élection ko tɛ walahi élection ko tɛ nin y'a bannen de ye chronogramme ko tɛ o bila kɛrɛfɛ pewu banna nka n'a fɔra mun ye jamana wɔɔrɔ denw bɛ ka anw ɲinɛ minɛ Burukinabew bɛ ka anw ɲinɛ minɛ mun ye Guinéenw bɛ ka anw ɲinɛ minɛ Ivoiriyɛnw bɛ ka anw ɲinɛ minɛ nka o n'a ta bɛɛ fasoden jugu dɔw bɛ yen minnu ni olu bɛ ka tasuma don jamana in ka tasuma don a kɔnɔ ko f'a ka kɛ olu sago ye jamana in dun tun b'a bolo san 30 a ye mun kɛ foyi suɲɛni bɛ dunko jugu dɔrɔn a sera ka mun kɛ e m'a ye nin démocratie fanga in kɛra sababu ye ka étage caya Bamakɔ yan a banna i kulo b'a la a bɛɛ ye faso wari a bɛɛ n'a bɔra maa damadɔ ta la a caman bɛ a caman ye faso wari suɲɛ wa caman b'a dɔn ni san 5 n'an taara o sira fɛ walahi a caman bɛ taa kaso la a caman bɛ taa kaso la wa n'an taara san 5 in bɛ taa kunjɛ tuma min caman bɛ taa kaso la y'o de f'i ye parti politique tɔ ti tɛmɛ fila kan dɛ fila a tɛ tɛmɛ o kan parce que a ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen mana datugu o y'a parti cilen ye a banna maa wɛrɛ b'u kɔ de jɔn hali a dɔw ka dukɔnɔmaw t'u kɔ partiw bɛ yen nɔ n'a bɔra ɲɛmaa yɛrɛ kelen na maa tɛ yen maa si t'i kɔ a dɔw muso ni denw t'u fɛ hali muso ni denw t'u fɛ mais u tɛ se k'a f'i ye de ko ne mana an ka jamana in ne mana malidenw dɔw sigilen ye k'a fɔ waaw CEDEAO filɛ ka na a kun sigilen bɛ ni nin ye a bɛna kɛ cogo di sisan a bɛna kɛ cogo di sisan bi y'a to an balo la kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ indépendant kɔnɔna la Abu i bonya o b'a la bɛɛ de kɛra k'a fɔ indépendant maaw an n'u fo kosɛbɛ k'i yɛrɛ fo k'a dɔn k'a fɔ n bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min o cogoya ko nouvelle horizon k'a dɔn k'a fɔ hali bi nin ye an wa Saidu Tarawele ale ka fasiri don an wa Saidu Tarawele a kumana koyi a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ hali bi k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO o kɛlen kɔrɔ ko ka sanction ni o bɛ tali kɛ ɲagini berew la ɲagini bere minnu ni o ta mɛ k'anw ka jamana in k'a sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni dɔw ko olu kun cɛrilen bɛ bɔlɔlɔ a sanfɛ mun bɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ MINUSMA la jamana minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni CEDEAO jamana minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ an fɛ yan CEDEAO jamana surasi minnu ni olu bɛ an ka Mali kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni kɔni ko a kun tɛmɛnen bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a kun fɔra k'a fɔ ko o surasiw k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO jamana fɛn o fɛn ni o bɛ anw ka Mali kɔnɔ ni surasi bɛ CEDEAO jamana minnu jɔ la jamana in kɔnɔ a kun fɔra k'a fɔ ko olu fana ko olu na segin ka taa so u ka segin kɛ a ma kɛ bɛɛ ka segin u ka segin bɛɛ ka na so ye aw bɛ yan ɲinɛ san joli nafa jumɛn yera aw la a ko force d'interposition nafa jumɛn de yer'u la u ka taa parce que bɛ ka fɔ la n'o de Awa Saidu ye Awa Saidu a y'a jira
ka fɔ k'i ka dɔn ka fɔ nin kunnafoni kɔni ko a ye bɔlɔlɔ a y'a labɔ ka sababu kɛ i ka dɔn ka fɔ kabini waati min na gɛlɛya kɔni a sinsinna kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn ka fɔ janvier kalo tile 9 waati min na i ka dɔn ka fɔ CEDEAO kɔni ko u y'u ka ɲagini bereba i ka dɔn ka fɔ ɲagini bereba o taara min bɛ tali kɛ aéroportw la olu datugu duguma siraw olu datugu siraba bilenni gidɔrɔn i ka dɔn ka fɔ ka nin bɛɛ lajɛlen k'a da suwa i ka dɔn ka fɔ ko o waati kelen na min bɛ tali kɛ anw ka jamana yɛrɛ ɲɛmaaw fana na a ka dɔn ka fɔ k'olu ko ni saya tɛ u ma ni toli t'u ma ka fɔ saya bɛ anw ma koyi maa tɛ saya ko maa tɛ sa ko siɲɛ fila kuma min bɛ tali kɛ anw fana ka frontière la ko an n'a da suwa koyi ka dɔn ka fɔ an ka frontière da ka dɔn ka fɔ an y'a bɛɛ lajɛlen suwa koyi ka dɔn ka fɔ wa a bɛɛ lajɛlen tile nin waati na i ka dɔn ka fɔ a bɛ Asimi kun koyi Patiriba ka fɔlɔ n'o de Awa Sɛyidu ye Awa Sɛyidu a y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen kunnafoni fana a ye bɔlɔlɔ sɔrɔ kunnafoni min ka dɔn ka fɔ min ni a b'a jira k'a fɔ ko CEDEAO jamana kɔnɔ ka dɔn ka fɔ CEDEAO jamana minnu ni u bɛ Mali kɔnɔ sɔrɔsilaka minnu ni olu fana bɛ CEDEAO to a la f'a kɔni k'u fɔra ko olu bɛɛ lajɛlen k'u fana ka segin koyi nka a yirala k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi kunnafoni in tɛ kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye min b'a jira k'a fɔ ko nin kɔrɔfɔ min ni a fɔra kunnafoni a jatigida don ka sababu kɛ ka dɔn ka fɔ waati min na kɔrɔfɔ in a fɔra a CEDEAO mɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi hali ni a y'a sɔrɔ ko frontière fermée u bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛw caman bɛ yen nka min bɛ tali kɛ lakana o sira kan min bɛ tali kɛ sɔrɔsiko sira kan a ye ka dɔn k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ ko o ma tɛmɛ u ni maa cɛ koyi n'a kɛ kunnafoni ye kunnafoni minnu ka dɔn k'a fɔ ni tigi tɛ u la walima a na kɛ ni kunnafoni ye minnu ni jatigi tɛ u la koyi minnu bɛ maa bɛ se k'a fɔ kunnafoni minnu ni u ma kɛrɛnkɛrɛn ko maaw k'u hakili to nin kunnafoniw la Seriba ka fɔ la an bɛ waati min na komi bi k'a daminɛ nin kɔrɔfɔ in na min ni a ye bɔlɔlɔ sanan bɔ min ni a kɔni cɛrinna bɔlɔlɔ sanfɛ k'a daminɛ waati la ka se fɔ bi ma a ye ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu b'an ka jamana kuntigiya la bi ni olu bɛ camanjɛrɛ fanga ko la a ye ka dɔn k'a fɔ ko hali bi u ma kala dun ɲin na ka kɛɲɛ ni nin kɔrɔfɔ ye ka d'a kan i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw olu kɔni ka miiriya ye fɛn o fɛn ye k'a dɔn k'a fɔ hali bi an bɛ waati min na komi bi ni saya tɛ ni maa ninnu ma a ka dɔn k'a fɔ toli bɛ anw ma koyi k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ a kɛra sɔrɔsi ko ye o a mana kɛ ambassadeur ko ye o n'a ka d'u ye cogo o cogo i ka dɔn k'a fɔ ko u na anw sɔrɔ u ɲɛ koyi a Seriba ka fɔ la an bɛ waati min na komi bi transition mɔgɔw k'u ma kala don ɲin na ka bɛn ni nin kɔrɔfɔ in ye ka d'a kan nin ye kɔrɔfɔ ye min ni a ma bɔ u da kɔnɔ wa k'a dɔn k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ sen nɔ k'a dɔn k'a fɔ nka fɛnw bɛ fɛnw na a k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ a tɛ taa o bunakun kan dɛ a tɛ taa kɔ nka n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko u ka hakilina don min ni o bɛ CEDEAO ka nin ka miiriya la k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ u ka sɔrɔsiw la CEDEAO jamana minnu ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'u ka sɔrɔsilaka minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko u b'a fɛ k'olu fana salo ka t'u ka jamana kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ bɛn u ma tɔgɔ o tɔgɔ a k'a dɔn k'a fɔ ni saya t'u ma a banna u tɛ se ka taa o Patiri filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ Awa Sɛyidu ale ka sɛbɛn don Awa Sɛyidu foli o bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara siga t'a la u tɛ se ka taa o bɛ taa cogo di u taa man di dɛ ayi bɛ taa cogo di u taa man di dɛ ayi u taa man di suguya si la i bɛ taa min ayi arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ mun ye Jalakɔrɔji Koɲumani Wɔrɛda oli la mun ye foli ye nin waati na an b'a ta ni ka Jala Sise ni ka ale ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara kɔrɔfɔ in kɔni a tɛ tɛmɛ nin kan nin waati na daga a sɛbɛkɔrɔ wulilen don mun ye Faransi a bɔlen filɛ k'a ka kɛlɛkɛcɛw ni k'u bila sen kan kɛlɛkɛcɛw ye fɛn jumɛn o de ye kunnafoni ye o sababu kɛ mun ye kunnafoni n y'o de f'i ɲɛna k'ale ka jugu ni bɔmu ye kunnafoni ale man ɲi dɛ Faransi dɛsɛnna pewu donc sisan kunnafoni ne u bɛ ka baara de kɛ n'o ye information tulo b'a la Faransi filɛ n'u ye miliyari 10 bɔ kɛlɛ kama Abu Safinɛ Jara mun ye miliyari 5 ye u bɛ taa kunnafoni sira kunnafoni ɲagami dɔrɔn kunnafoni ɲagami k'a ɲagami dɔrɔn k'a cɛjugu k'o di maaw ma a banna k'a cɛjugu di maaw ma kosɛbɛ ka maaw kunna nasiri u tɛ maaw kunnafoni dɛ abada maaw kunna siri de kosɛbɛ ka jamanakɔnɔdenw wuli ka bila fanga la wa maaw bɛ jamana in fana kɔnɔ ni a fɔra k'a fɔ ko Radio France y'a fɔ u b'o kɛ tiɲɛ ye nka n'a fɔra ko hali Radio Mali y'a fɔ u tɛ da o la i b'a dɔw yɛrɛ a dɔw bɛ yen nɔ olu kɛra tubabu bilen ye ka ban i b'a dɔw sigilen ye Serge Daniel il fɔ n'u ma min bɛ tubabuw da u b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ
n'u ye min mɛn olu da dɔrɔn u bɛ da o de la. kabako don siga t'a la nouvelle horizon ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye a b'u kunu mun ye u ye baara in ka a daminɛ u ye kunnafoni cari bɔlɔlɔ siraw fɛ ani mun ye sira wɛrɛw fɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye anw ka jamana marabaw k'olu kɔni ye guwara kɔni da ka ɲɛsin ko faransikɛ pankuru mun bɛ n'an k'a ma ko air france k'o tɛ jigin anw ka jamana kan an ka mɔɔw u ye kunnafoni lankolon de cari kunu 4 tiɲɛ tɛ u y'a don u y'a tiɲɛ tɛ kosɛbɛ Fatirike b'a ka fɔlɔ min ye Mahamani Ture ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ko malidenw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn maa minnu bɛ ka anw ka fara manga nin waati in na n'o bɛ sɔrɔsilaka ninnu kɔfɔ mun ye u ma k'a fɔ ko mun ye air france wa k'o tɛ jigin anw fɛ jamana kɔnɔ o kuma ko a ma bɔ maa si da Fatirike b'a ka fɔlɔ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kunu mun ye faransikɛw fɛ mun ye air france 2 de kun kan ka bɔ faransi ni k'u kun da Bamakɔ o kɔnɔna o kan nka kunu tɛnɛndon n'o bɛnna janvier kalo tile 10 a ma mun ye air france kan o nali mun n'a kun bɛ sen na o ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko kunnafoniw y'a jɛnsɛn k'a yira k'a fɔ ko anw marabaw kɔni n'o y'an ka fanga marabaw ye k'olu de miirina ni hakilinata ta k'a ta k'a fɔ ko mun ye faransikɛ pankuru k'o tɛ jigin anw ka aéroport o kɔnɔna o la Abu Safinɛ Jara u y'a dɔn bi wa u y'a dɔn sini Fatirike b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ pankuru fila mun n'a bɛ air france kofɔ olu kun kan ka nali min kɛ an ka jamana kɔnɔna la a nali a balila kun jumɛn de la o sababu kɛ mun ye escalier mun ye pankuru n'o bɛ air france kofɔ a kun kan ka tɛmɛ mun ye jamana wɔɔrɔ de fɛ ka sɔrɔ ka na cu mun ye jamana o kɔnɔna la n'o bɛ ba maliba o kofɔ i n'a fɔ liberiya ka tɛmɛ dakar fɛ ka tɛmɛ abijan fɛ n'i dun ye ko jateminɛ k'a lajɛ mun ye amariko o bɛ anw ni wɔlɔfɔw cɛ nin waati in na o bɛ anw ni abijankaw fana cɛ nin waati in na pankuru in dun kun bɛ bɔ faransi min k'i kunda liberiya de kan ka na dakar ka sɔrɔ ka na abijan ni ka sɔrɔ ka ni sɛlɛ mun ye babakɔ o kɔnɔna o la Fatirike b'a ka fɔ la mun ye kunnafoni ye u y'a cari kosɛbɛ ka yira k'a fɔ ko anw marabaw k'olu de guwara kɔni da ka ɲɛsin nin ko in ma k'a fɔ ko mun ye siraw filɛ ka hakilina mun ta nin ko anw marabaw k'u sɛbɛkɔrɔ dibina k'o de kɔnɔna la k'u y'a yira k'a fɔ ko faransikɛ pankuru k'o tɛ cu anw ka jamana o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara u y'a dɔn bi ko u y'a dɔn sini i y'a ye mais Alassane Dramane Ouattara a dɔn wa i balima don dɛ n t'a dɔn n'o de fɔ aw ɲɛna walahi n t'a dɔn il est Tarawele ayi il est Tarawele sabali sa Tarawele don ayi Ouattara Tarawele ɲuman tɛ nka Tarawele don Ouattara ɲuman tɛ Tarawele don kɔni n bɛna mun f'i ye e balima don n balima tɛ a ka surun i la ka tɛmɛ n kan ayi abada i soma don i soma don dɛ e de soma don aramu soma tɛ n soma tɛ Alassane ta don comment tu vois i soma don dɛ Burkinaw ka Ouattara ninnu bɛɛ ye Tarawele de ayi Tarawele ɲuman Ouattara bɛ yen Ouattara ɲuman de bɛ yen n sigilen de hakili n'i ye Ouattara cu Bamakɔ yan ne mɔkɛ n b'a wele ka na bi siyɛ ta u bi siyɛ ta ani mɔkɛ Alassane tɛ Ouattara ɲuman ye u bi siyɛ ta arabu Ouattara ɲuman i y'a faamu kosɛbɛ n'u ye siyɛ ta a bɛ Ouattara bɔ k'a bin u bɛ siyɛ ta Abu Safinɛ Jara a ko kunu ni kunnafoni in kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayari la Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye faransi yɛrɛ o kɔnɔ la o sababu kɛ nin pankuru fila mun n'a kun kan ka na n bɔra k'a f'i ɲɛna sisan ko pankuru ninnu kun kan ka jigin mun ye liberiya ka tɛmɛ dakar fɛ ni ka sɔrɔ ka tɛmɛ abijan fɛ ka sɔrɔ ka ni sɛlɛ mun ye jamana o kɔnɔna o la o sera yɔrɔnin bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko anw marabaw u kɔni bɔra dɔrɔn ka kunnafoni k'a cari n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kunnafoni lankolon o bɛ ka cari k'a yira k'a fɔ ko mun ye anw marabaw n'a bɛ autorité malienne kofɔ k'olu de ye guwara kɔni da ka ɲɛsin mun ye faransikɛ pankuru ma o cunen anw fɛ jamana o kɔnɔna la o yɔrɔnin bɛɛ an marabaw bɔra ka jaabili kɛ u k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko nin wulikajɔ mun na a talen filɛ nin ka maaw kɔni k'u sɛgɛrɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye air france n'a y'a ja a ka bɔ mun ye Mali la bi ka taa mun ye direct fo faransi maa si kelen tɛ ka guwara da o ɲɛ wa air france ka bɔ mun ye faransi k'i sɛlɛ ka na fo Bamakɔ yan maa si kelen tɛ ka gara kɔni ko o da o ɲɛ o siratigɛ de la wulikajɔw cayara kunun kosɛbɛ mun ye air france baarakɛla minnu bɛ anw fɛ yan jamana kɔnɔna la maa caman kɔni wulila ka kunnafoni ka a ɲini u fɛ u y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ ko nin nali ko a gulonna o sababu kɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na mun ye sira wɛrɛ dɔ kun bɛ yen mun ye pankuru kun kan ka tɛmɛ o sira wɛrɛw fɛ o jamana ninnu dun n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Côte d'Ivoire Dakar mun ye Amariko olu ka jamana ɲɛmaaw jamana ɲɛmaajugu hali n'o y'a sɔrɔ u n'u ka fasodenw ma bɛn a kan olu kɔni y'u Amariko ka a sigi anw kan a ko nin tora de kɛra sababu ye mun ye pankuru fila in ko a ma se ka bɔ mun ye faransi ni ka sɔrɔ ka ni i cun Bamakɔ o kɔnɔna la ne de ye kuma tiɲɛ ye awɔ ne don alors mais u ye kunnafoni jɛnsɛn ko mun ye sɔrɔsiw ko faransi ka pankuru kelen k'o kana jigin aw fɛ yan bete caman jɔrɔ fanga ma ninnu u bɛ sin ka riposte min kɛ teliya la n'o ye kunnafoni ko sira ye o de ka ɲi nin de ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ kana kunnafoni n'u ye min fɔ bi sini i b'a sɔrɔ an ka maaw pɛrɛla k'o jaabi a banna
o de y'a kɛ o de b'an bɛɛ lafiya u ye nin wa o de bɛ k'an lafiya u ye nin kunnafoni jɛnsɛn kunu 11h waati 14h bɛ se waati min na an ka maaw y'u jaabi c'est ça k'a yir'u la k'a fɔ c'est ça a filɛ ka nin mun fɔ de a ye wuya de tigɛ a ye galon fi Air France baarakɛla minnu yɛrɛ bi yan olu y'a fɔ ko galon don ko an ka autorité ma nin fɔ abada k'a fɔ ko Faransi pankuru k'o tɛ bɔ Faransi ka n'anw fɛ yan anw kɔni m'o fɔ malidenw tɛ nin a caman ni malidenw bɛ yen an mago b'an ka denw n'anw kana n'u bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka maaw furugu ka bila fanga la o fɛɛrɛ dɔrɔn kuma tɛ wa n'u ye miliyari 10 don kɛlɛ la u bɛ miliyari 5 don kunnafoni sira m'o f'i ɲɛna wa o de y'u ka baara ye o siga t'a la kunnafoni filɛ Abu Safinɛ Jara an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon kɔnɔna la donc Mahamani Touré ale ye kalimukalatigi ye i bonya o b'a la ayiwa Mahamani Touré an b'a fo kɔnɔ tɛ maa ninnu u ka ko ma nɔgɔ dɛ n ko min y'o de f'i ɲɛna dɛ kunnafoni kɔni kunnafoni lankolon kɔni Abu Safinɛ Jara o ka d'u ye ni fɛn bɛɛ dɛ o ka d'u ye dɛ u bɛ baara de k'o la a banna wagati mun na coup d'état bɛ kɛ Mali la en 2012 a y'a b'a ka coup d'état kɛ wagati mun na a kɛra ka ne sɔgɔ Sénégal mais je te dis que n'i kun ye RFI lamɛn a wagati i b'a fɔ k'i tɛna maa sɔrɔ Libi kɛlɛ bɛ daminɛ waati min na journal spécial Libi kɛlɛ bɛ daminɛ waati min na yakili b'a la n'i kun bɛ kunnafoni lamɛn bɛ n'a fɔ ko non ko Kadafi kɔni k'u y'a poro sisan a banna o ni Kadafi ye mun kɛ ɲɔgɔn na nka n'i ye kunnafoni kɔni k'a lamɛn i b'a fɔ ko non ko Kadafi k'a tɛ bɔ nin na Côte d'Ivoire kɛlɛ bɛ daminɛ waati min na u ye nin baara kelen k'a sigi sen kan a ɲɛ bɛ ko ninnu na koyi nka mun ye mɔgɔ wɛrɛ de fara n'u kan o de kama jamana an filɛ taabolo min kan sisan Abu an filɛ bolo min kan sisan an ka jamana marabaaw ko sabu kɛ ne dɔn kɔni n'a sera Soforokun na Modibo Yasa dɔn o de banna pewu ne dɔn n'a sera Soforokun na Modibo Yasa dɔn banna pewu ni dɔn sera Soforokun na arajow u k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ a banna jamana tɛ arajo ye ko maa tɛ arajo ye dɛ n'a ye jamana ja a b'a d'i ma n'a y'a ja a b'a minɛ i la kunnafoni dɔw bɛ yen nin waati in na ka to k'a cari arajo fɛ ka to k'a cari bɔlɔlɔ fɛ waati sera an bɛ yɔrɔ min na sisan fu ka kari a bɛɛ la a banna ka fu kari a bɛɛ la a bɛɛ ka dabila ni maa mun y'a kɛ i ni mun ka kan o ka da i kan c'est ça ni maa mun y'a kɛ i ni mun ka kan o ka da i kan dɔrɔn a banna c'est ça o de don c'est ça Bidi i ka dɔn k'a fɔ n bɛ n tɛgɛ don i tɛgɛ don n bɛ n tɛgɛ don i ka dɔn k'a fɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o tɔgɔ ko Mali Tribune Alexis Calandri ale ka sɛbɛn don i ka dɔn k'a fɔ Alexis Calandri a kumana koyi a kumana fɛn min kan o de bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi caman jɔrɔ faga i ka dɔn k'a fɔ ko a gɛlɛya bɛ u bolo nka i ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ ka fisa gɛlɛya dɔ ye k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ni a gɛlɛyara i bolo sira dɔ kan n'i y'i jija sira dɔ kan i ka dɔn k'a fɔ ko a laban a bɛ ɲɛ i bolo o tuma gɛlɛya min ni o bɛ Mali kɔnɔ bi gɛlɛya min ni a bɛ transition ɲɛmaaw kan a ka dɔn k'a fɔ ko malidenw ka sigi a kan k'a fɔ ko nin ye u fana ka gɛlɛya ye koyi parce que i b'a fɔ ni o ye Alexis Calandri a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sisan a ka dɔn k'a fɔ ko guerre kɔni ko o dayɛlɛlen bɛ min ni o bɛ wele ko la guerre ouverte entre le Mali et la CEDEAO a banna CEDEAO yɛrɛ tɛ koyi Mali ni suba ninnu nka CEDEAO tɛ o i b'a dɔn u bɛ ka kuma o yɛrɛ tɔgɔ la koyi u ni jamana kɔnɔdenw ma bɛn ni kan dɛ u ye embargo kan kan yan Côte d'Ivoire ta la ni hakili b'a la Ivoire ma taa Dakar ka bɔ jɔn y'a Dakari a banna an ka taa Fasiriba ka fɔ la a ko i ka dɔn k'a fɔ waati min na an bɛ waati min na komi sisan ko fɛn min bɛ wele ko démonstration de force a ko o bɛ Mali ka dɔn k'a fɔ ani CEDEAO jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na komi bi ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko Asimi Goïta a bɛ tɔɔrɔ fɛn o fɛn na a bɛ gɛlɛya fɛn o fɛn na bi a ka dɔn k'a fɔ ko malidenw u ka hɛrɛ a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka dɔn k'a fɔ ko Asimi ko a bɛ k'o de la koyi Fasiriba ka fɔ la ni o ye Alexis Calandri ye a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sisan k'a dɔn k'a fɔ Mali kɔni ani CEDEAO cɛ gɛlɛya a sɛbɛn n'a mɛn koyi k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw CEDEAO jamana ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ ko u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn min ni o bɛ wele ko sanction i ka dɔn k'a fɔ sanction i ka dɔn k'a fɔ u kɛlen bɛ ka sanction k'u ta ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ o sababu la i ka dɔn k'a fɔ jamana a tɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo si n'a ma sɔn waati dɔ la gɛlɛya dɔ o fana k'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni ni a ntanyina a m'an dayin togo o togo a ka dɔn k'a fɔ ko don dɔ ko a laban ko o ye hɛrɛ ye o sababu la anw ka Maliba a ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi gɛlɛya min i ka dɔn k'a fɔ ni Asimi Goïta a b'a fɛ k'a ku a t'a fɛ k'a ku dɔwɛrɛ kama dɛ a b'a fɛ k'a ku i ka dɔn k'a fɔ malidenw an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na o sababu la Asimi
Goïta abe amini malidon ve de ka do ka fo malide bela jele anga so ka do dakele ve ka do ka fo ka bod dakele ve ka do ka fo gwela mi ni abe anga bi anga do ka fo ko bima teme ka do ka fo ko shini ko obi jahwe de sababu la asimi Goïta ka do ka fo ko gwela be ani chef d'état ou chef d'état munu ni ulu be seda o twala ni ulu be wele ko suba to nyemo ka do ka fo o suba to nyemo ka do ka fo ko suba ko nyagon ku sebe wili me ko nyagon ko ni ku be ka dunda nyini to to ube ka nyini de ka do ka fo ko nyagon ku te ka pensoro ka dun de sababu la ka do ka fo ko dusuma toro dusuma kasara ube ukan kusebe de sababu la ka do ka fo ko ukele fle ni ka malita ka abla ngole akono gola mi me ka do ka fo ko ni don na tawla ka do ka fo ko fura be soro gole na de de sababu la gole ko afura soro ba folo e jonye afura soro ba afula jamani kono dewni abana ijoy sigata la de jama gelay abu mate saya joro katolu joro de anyo fo amena nyebe jamana bawo bala e wurana la jeke ngo wurana sona gelari ma dokara ubeto jibi ha abeto jibi Paul Kagame bi Paul Kagame ka jamani ni ko ko nga jamani nyanama ko fobi usemara ami bola ma faransi bola okera o make aka jamana beto wani bana on da fien de wulile wan kelente de munye ni fien mu na wulile flani abu sure join abedo abekono i Burkina wo i Côte d'Ivoire wo i Sénégal wo abedo abekono isi yalaje niche e ki isi yalaje doro Patrick ka foloni o Alexis Calendrier Calendrier ale ya jira ka foko amen wati ne ko mi bi jinan do kado ka fo onga asimi Goïta ay kado ka foko mi metalike dusuma kasara la mi metalike toro la ta me ka ani aka jamani kono don zigere sababu ke kado ka fo sedawo usuba to nyemo ye o sababu ti dore kado ka fo ale ko ni abe ka gola fonfenzo ka ku kado ka fo abela jere malidon amisi ka hera soro shini kene ma to mina de sababu la kado ka fo ko anyini ne me jamani kono de bela jere fe kado ka fo anga son ka do dakele be ni wati na ka do ka fo ka bo dakele be ka do ka fo mamunu be ka do ka fo ni kele be olu bolo ka do ka fo ko bela jele ki ka kele ka jo polo bela jele ki ka kele ka ada jigi polo ka do ka fo anyere dama ni nyanje kele ka do ka fo ko wati de serasa ko ango olu bla anga je ka son ka fara nyanga ka do ka fo ma wara munu ni olu be fe ka angele ma wara munu ni olu keme ka sanction bere uta angama ka do ka fo anga je ka angwa da kele na ka angwa ke kele ye ka do ka fo ka anyeshi olu ma bete karo ka fo fasiri flani anye min boy karo ka fo mali tribune kono Alexis Calendrier ale ka sebelu Alexis Calendrier woli obetani ka asgere Abu Safna jara ya fo to muna akoni ate fo ko tani ko sobe arato nura fami bi kono to ani nani to mi mururu duru la sir obeke ka bo mu ye koyumani woreda alila ni wati na mu ye Salimata Sidibe ame Salimata Sidibe ame foli tani ka asgere woli fana ambata ni wati na ninga Sidibe arasta sider ambe fulita nika afene ka asegere adama sangare ambe nunu bela jile fo nu watina alu keita nunu bela jile obefo la kol matru we kala jigia ikol matru ando kaka ande jaman kono de nyuma do ede nini nwango sera ibanga faso de nyuma ya de do anya kele anya jigi monsieur kabi kuno anya kele jigi abana bi ta ikol soula abo tout le monde est présent oyena tout le monde, tous les anciens sont présents. Alors, comment? On t'a dit, Ambe Jamani, Ambe Feka, a Nieda de Kayelama. Voilà. Abi yɛlɛma siga t'a la. Asimi Goïta ka sankɔrɔma ka jukɔrɔma tidi. Awɔ. A banna. Awɔ Jalo ale bɛ fo. Ɲɛda kura sɔrɔ cogo min. O kuma o de la an ka kɛlɛ an y'a jigin. A banna. Awɔ. A kunnafoni b'e bolo. A bɛ yen. Ɔ i kara kɔnɔ an ka taa. A banna. Awɔ Jalo an b'ale fo waati. Ayiwa. Kosɛbɛ. Bɛɛ kɛra k'a fɔ mɛ sɛbɛn ta. Min ni o cogoya ko l'indicateur du renouveau. A ta. L'indicateur du renouveau. Bala Sumela Traoré a ka sɛbɛn don. Ala ko di. A ka dɔn k'a fɔ i da bɔra ka kɔrɔfɔ min ka a lase sisan. Misiw ye kɛlɛ jigin. Ka dɔn k'a fɔ o kɔrɔfɔ kelen don koyi. École karamɔgɔ. Monsieur Kado ka fɔ ka kɛ ni suba tɔ mɔɔw ka sanction ye. Kado ka fɔ min ni a kɛra karido. A janvier kalo tile kɔnɔntɔn san 2021. CEDEAO ni o ye suba tɔ jamanaw ye. Ka se Union économique monétaire Ouest Afrique ni o bɛ wele ko UEMOA. A ka dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ an bɛ waati min na ko bi. Tubabu ka fɔ ko le Mali est à la une. Ka dɔn k'a fɔ Mali kɔni ale bɛ bɛɛ lajɛlen nɛnkun kan. Anw ka jamana in bɛ bɛɛ lajɛlen nɛnkun kan. Bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka Mali ka an da togo k'a jateminɛ. Ɲɛbɔ mɛ an fɛ dɔw bɛ olu ko ko an hinɛ bɛ u la nka ni a taa o taa a ye k'a dɔn k'a fɔ ekɔli karamɔgɔ minnu ni olu ye malidenw ye a ye k'a dɔn k'a fɔ an ekɔli karamɔgɔ minnu ni olu bɛ wele ko syndicat de l'éducation i k'a dɔn k'a fɔ signataire du 15 octobre 2016 a ye k'a dɔn k'a fɔ mot d'ordre an y'a jɔ fɔlɔ an y'a jɔ a banna
Ayaglo. Awo. Ayaglo. Abana. Jamani kudigi. Ambi asugoroma. Ayere damani nyanje kelo. Abana. Olu kano. On ganina nyango banana. Ye jamana kudure. Ibi do ka foko keleta ni nyanje. Abana. Kosobe. Pasire ba fula. Ikaro ka foni oye sumela Bala Traoré. Ale koni ya jira ka foko nyama ya so mi me école maître twala. Ikado ka foni obe wele ko directoire. Ikado ka foko kunungo. Ikado ka foni o bena janvier kalo kletan en 2021 ma. Ikado ka fo wati mine ikado ka fo sira o kelengoro ko ka sanction ka bi. O yoro ni bela jelena. École karamo munu ni olu kume kle duru grève la. Ni oye syndicat signataire du 15 octobre mo ye. Ikado ka foko o yoro ni bela jelena. Nyama ku fara la nyanga. O yoro ni bela jelena ka kuna fundila ko olu wele. Ka yira ka foni amanya ka foko sira o keme ka nyakni bereta ka on zegre. Kerengere nyana nyakni bere munu me talige kadu ka fo avion ati doublé ati bo kadu ka fo siraba blenu ko lu bela jele dashwa ami me talige anga jamani nyama fonana o yoro ni bela jele na on fana bela jele yita dashwa haka ja anga malide munu ni olu be ambassade bu kan kadu ka fo ka wele bla u fana ma na manya ka fo ko yu to wele ku ka tu ka jamanu koro kadu ka fo an fana tamunu be olu fana u kana na shiye ko mali bina ja triba ka fola kadu ka fo anga jamani ko do na tawla ay kadu ka fo jamani abina jakwe sababu la ko karamo kadu ka fo signataire syndicat des article 39 bon ay kadu ka fo o yoroni bela jelena ku fona dusu abora ya ye ka fo nyebe ni ngoina ko me ka ta bolo minga ay kadu ka fo nunu ma fe ka anga jamani kabla asezabara ko ne o de sababu la ko karamo kadu ka fo olu koko abi faranywanga yoroni bela jelena ka kuna fo ni ka keri ka se mali bela jelema ka se ko karamo bela jelema i kadu ka fo anga kelemi ni abe sino na bi wole ko article 39 anga me ka kle duru grève mi ndamne ay kadu ka fo ko anga so ay je article 39 anga bla ay ja ko ayide ay da ka do fo da andi jende ay to isa ay adilla ay Pasirba ka fola ikado ka foni oye Bala Soumela Traoré aya yira ka foko école karamo ko ni ku ya yira ka foko ame wati mine ko mi bi tiendo na manya ka foko ni sanction belebele nunu ni utame ka mali ka segre olu munu nda e sokono kele ay kado ka foko sokono kele ko anga ojo folo yani wati che ikado ka foko ni watu natawla ni watu beladele ni ko beladele nyene bora kado ka foko golami me mali ani sira woche golami do me mali ani je beladele che kado ka foni olanyinu beladele na sabati kado ka foni nyini fo ngera sabati fenye ay kado ka foko kele ko angeme ka joromi kado ka foko bi klak atay kele ku ba tay kele mishi ay nin kele jigi sa ay 39 toy ay ajigi je sabali sa saba ay saba andi go blade ati blade ay jamani hene ba anobi ama jobi ay jamana hene ba anobi jamana me tabolo mga gombi mali de nyuma bela jele abu anyine be bela jele wallahi nyine be bela jele jamana me tabolo ngon nabi mali de nyuma foite ko anyine tila abana kosobe fasirba ka fola ni oye Soumela Bala Traoré aya yira ka foko école karamo kanyema mimbe kado ka foni obe wole ko porte parole Ousmane Almudu kado ka fo akumana ayo krofo taka école karamo ku segre ka foko kelami ni akume sino munu ni olube wole ko non évaluation classe kanata classé munu ni olu be wole ko double division walma double vacation kado ka fo o kele bele munu ni olu kumu bolo ko fon fe me taliga école karamko kele bele kan kele bele fon fe kumu ambolo kele ke bele fon fe me nange kumu ko taka école don zegere walma ko taka gouvernement ka segere fa kele bele fon o fe ko anya bela jele bla abana aya jigi anga tegere fo école karamko tari monsieur ni manya misoloni ni nyana na se ka juguma fo mabi ci chere ni nyana alors misoloni ni nyana alors bonjour le soleil ni nyana amana ja pagon amaja tiara la abu école maître ou flaka ni mukani tiena nyina ngayande bravo ni yeni nywa nake hali ni kele ni ko nohara lala abi se ka lajɛ ni flame se ka biri flame kɔnɔ o bɛ se ka kɛ abike nka kɛlɛ fana k'a minɛ a ti bila o ti k'a minɛ ko ti bila jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ e ko k'i ta ti bila ko f'i ta o kuma n'i y'a mɛn k'a fɔ i b'i ta laɲini kɛ o y'a sɔrɔ jamana bɛ yen dɛ ni jamana tɛ yen nɔ e bɛ yen wa abada alors monsieur bidi kɛra ka fɔ Fasiri filɛ an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Soumela Bala Traoré ale ka sɛbɛn don Soumela Bala Traoré foli o bɛ taa ni ka asɛgɛrɛ cœur d'Afrique a ko bravo les enseignants on est fiers de vous alors kosɛbɛ comment wa tu as jɔn ka tɛgɛrɛ fɔ n yɛrɛ kun wa comment
Abu Safna Jara wati koni asebekoro sira ambe bela jelen fo ka bela jelen walmando munye jeli boa kamsugo ni wati na fene kluba na me fulita ni ka asegere fifi fatu samake ambe fifi fatu samake ambe fulita ni ka afene ka asegere Maria de Sonike fuli obeta ni ka asegere munye alaka Japon ani maoka Japon ale moto meleke di ale be munye suraka buguni kona la moto meleke Japon ambe fulita ni ka afene segere ni wati na amade kumbe ko dun sogole mana bololo sira fe aka jafo kana blamu ye fréquence la fuli abeta ni ku bela jelen segere abu nala ma bashure ko nganya fo kan boy munye coupe d'Afrique munno obara ko be sina aradu nura fam abiye abela jelen keneka ko ngoni adamina ni ala sunama neganya ta ani saba amekla ka sinkura kana nyosoro ya munye dulati ka di ma bamananga anda ngayani che neganya tani flama na temensa bisaba munye je konguru obara be buruda mamu mana ka sababu ye munye sugor dulati ekumu muna jebi ni sira ka asgor soro ni ne be gagner ni bi akena muye te ko imai ale doni ma anji koro te ko ima chama de abian anna takadi ima kosobe o wati kele na muye foli amata ni ga biso sisi ale be ganna me ka bo muye lome ka ofi biso sisi ame foli tani ka asegere alasane fofana faranzika ko alasane foli be lasi amam lasi dumbia amba afena foni kenen konna ola foli be lasi bela jelema Abu Safna Jara Bokar Traoré kadu ka fɔ foli ni tanu kadu ka fɔ an bɛ ataka lamɛnba bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnyana an bɛ don Safo mairie kɔnɔna Safo commune dugu 14 kadu ka fɔ u koko sanga ani waati Nura FM gafe Safo commune dugu te min ti gafe lamɛn dɛ est-ce que kuma mu bɛɛ lajɛlen fɔ bakurubaya la mairie kɔnɔ an na foli ta ka segali sɛgɛrɛ ani Ibrahim Koulibaly kadu ka fɔ 3e adjoint ale don an b'a fo Burama Traoré Budikurani Burama an b'a fo ka wale ɲɔgɔn Asan Dolo an b'a fo nin waati fana kɔnɔ ka taa se kadu ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Baba Koulibaly la an b'ale fo ani Badian Traoré Safo buguda saba la an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn bete i Bɛninkɛ Sirima an b'a fo dɛ Bɛninde a ma dɔ bila ka na encourage monnaie ko clé no alors fɛn min tɛ dɔwɛrɛ tan da ne yɛrɛ bɛna ci ale ma sa o n'a ma fɛn bila ka na alaba ma caman e ka to ta mɛnɛ ni a ye dɔgɔkun in jɛ ko Sirima ma fɛn ji a to ta awɔ basi tɛ a to ta an b'a caman kɛngale wasolo Badrissa n'a ka jama an bɛ olu foli ka k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ mun ye Jalakɔrɔji mairie da yɛrɛ kɛrɛfɛla la mun ye Ousmane Jabate deuxième adjoint Jalakɔrɔji mairie kɔnɔna la an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Musa Gagu ani Gagulakaw bɛɛ lajɛlen Jalakɔrɔji sugu kɔnɔna la an bɛ Musa Gagu an b'a n'a balima bɛɛ lajɛlen k'u fo Moïse la vie continue nin ye natɔ ye wa Modibo Tambura an bɛ foli ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ Angola nin waati na ko a Tambura olu nana retard la bi Abu Safna Jara nin tɛ baasi ye mun ye foli ni tanu an b'a lase bɛɛ lajɛlen kɔni o ma Mahamadu Kunbe ko le sɔgɔlimana foli bɛ lase bɛɛ lajɛlen ma bi kɔni ko ka ca ne ko ka ca mun bɛ dolaci tɛ ko ye wa Mali bɛ jouer don jumɛn Mali ye sini ye sini an bɛ bogo don a tɛ Mali tɛ jouer sini wa Mali bɛ jouer sini e m'o fɔ n ye joona dɛ n bɛ taa don fɛn dɔ sisan Kaliwaro kuma e tɛ fasoden ɲuman ye n bɛ don bon dolaci ko an tɛ o kalama kosɛbɛ nka bi na baara na don ka ko dɔw jateminɛ maa minnu bɛ se ko dɔw jateminɛ minnu bɛ se ka a gɛngɛ olu k'a gɛngɛ minnu bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ walasa mun ye nin jɔnjɔn ye bi kɔni a bɛ na jamana in kɔnɔ cogo min na ne bɛ taa gɛngɛ bi bɛɛ k'i cɛsiri a jaabi mana kɛ min ye o n'a k'a ɲɛna yan ni Mali bɛ gagner awɔ a bɛ gagner dɛ n bɛ taa labɛn dɔw sabati i y'a faamu e ti ballon commentaire kɛ wa ni o sabati ni na Mali na bido bi sini Mali na bido n bɛna min f'i ye i bɛ dɛsɛ k'a kɔn dɛ la hawla daw la dɛ n'o kɛra n tɛ nin kalamu k'a fɔ ko Mali bɛ jouer sini ayi n'o kɛra aramu Mali bɛ gagner dɛ an bɛ dɔ fara i ta kan a bɛ gagner an bɛ kelen ta ka fara a kan jumɛn mun b'i bolo so ye ka dɔ fara jumɛn kan mun b'i bolo so ye bon ne saturelen don ka ban o oui parce que moi j'ai 5 bɔra di ne la n ko bɛnkan de don ayi ko nin ye bɛnkan de ye bɛnkan t'o ye j'ai 5 muso 5 awɔ Abu bɔra dinɛ la j'ai 5 ayiwa ka bɔ dinɛ na cogo di o de bɛ maa bɔ dinɛ na ayiwa Ala ka ɲɛ ka d'a ma sɔgɔmada namu ye kumaso o kun kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ gafu jama ka Madu Bala Sanogo ale ɲɛma danga ye Mohamed Koulibaly misirakaw ka Mohamed ale tun bɛ baro in kɔnɔna la ni waati na sa mun ye Gawusu Keita Jata Mande Masa ale yɛrɛ sera kɛnɛ in kɔnɔna la nɛgɛ karafe a yɛrɛ kɛlen bɛ k'a tɛnɛngu nin wagati na an bɛ foli ta ni ka n'a ka cɛdenw ni k'u sɛgɛrɛ Yusufu Sogo ale bɛ fo dɔgɔnɔw ka ambassadeur de foli o bɛ lase a ma Facebook la sa mun ye musokɔrɔba ɲuman mɔden n'o ye Burama Traoré Facebook kun b'ale bolo
kuma bara ma fila kun do sɔgɔmada in na Abu Safina Jara ani Boubacar Traoré BT wa salam